do ko la tinye aha siri wati duru laje wallahi automatique de la kateli ko to ni ma tele o be kan ta ko i ko dige kono yoron kele wallahi le sham fajiri aha inna anjalnahu fi laylatil qadri nam ibo tebe shekele wallahi sebe shekele la telefona aha وما أدراك ما ليلة القدر aha ناظرة ليلة القدر خير من 1000 شهر الله أكبر أبا إيش دي تنزل الملائكة وروح فيها الله أكبر فجري سافو بإذن ربهم من كل أمر سلام هي قامت لا الفجر الله أكبر فيو والله أنت فرا إذا آيات كلاسيل إيرين يوجد مين سيربوكو مين سيربوكو نعم سيربوكو تين سيربوكو دفع سافو والله أبي دفع ولا نتي أكفر والله ibini afọ ikami wallahi faida ikali bui faida murke ashude ay pew ni bana do ni kamara bondo ni fendo aminika hamido wallahi ma fo mba no gade ala de ba no sigatala ala tibe ala mingo ay mwele wallahi sigatala ni ma ala wole ti jabi tijabi ya wole abi wallahi rabbi ala kan jabi kuma ka munun ba kono abu be kuma kan bi sabama sigatala shoy harfu min ba kono aywa abu be harfu keme ani harfu talif na allah akbar santi je ashude o harfu keme ni talif la ni mɔgɔ min fana sera ka sura in yɛrɛ fana wurudi hamina ko gɛlɛn dɔ b'i la inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayrun min 1000 shahrin tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr abba isudi ko biya bi da ko korobolu may kanodo iku chukudi non clara seddi tay kan wurudi shekh min kalkula allah akbar min ni ala ta'ala bo Allah akbar anate summa toka ala kalima da amin ma abibe harfu keme antan flama ajigina korana sura dadale de ɲɔgɔn kan abibe sura bi kɔnɔntɔ ani wɔɔrɔ de wolonfila de ma wallahi basudi mɛ a jigini sura dɔ jiginen kɔfɛ ni sura jigina ne jiginen kɔfɛ ni jigina ale bi bɛn o la mɔgɔni duuna de ma Allahu akbar tere mɔna o de ye sura barikama ba ye korona kuru kɛrɛ bɛɛ lajɛlen jigini fɔra sura min na wallahi a b'a lajɛ korona mun bɛ bɛɛ khayru min b'a kɔnɔ nam khayru a b'a khayru fara ɲɔgɔn kan wallahi basudi korona kɔnɔ a b'a fara ɲɔgɔn kan nam ni ala sɔnna an bɛna kuma kan don dɔ wallahi kuma ka dɛ o ye khayru o ye hɛrɛ dama ye ka dala mo bi bila mi bɔnni t'i sɔrɔ a kɔnɔ wallahi i sɔrɔ dɛ ina ka faamu inna anzalnahu fi laylatil qadri Allah ta'ala ko ten inna anzalnahu fi laylatil qadr ni ala ye korana jigi laylatul qadr la korana bay korana bay wallahi n'a fɔra ko korana jigila laylatul qadr la aywa a tɛ komi korana bulori kun do étage dɔ kunna ko ala y'a sama ka jigi o tɛ jibila kan ka korana sɔrɔ yɔrɔ min
ibi baara dɔ kɛ izini na baara bannen kɔfɛ izini na a bɛ sɔrɔ k'a cɛ ka baara ni safinɛ don n'a ye safinɛ dilan izini na a bɛ sɔrɔ ka safinɛ cɛ ka bɔ izini na ka taa bila magasin ba dɔ kɔnɔ donc n'a bilara o magasin kɔnɔ détaillants bɛ sɔrɔ ka n'a ta dɔɔni dɔɔni fo ka taa ban o donc corona kan ka ta yɔrɔ min na Jibirila fɛ ka n'a di Alakira ma a jigira ka bila yen Lailatul Qadri don dɔ de la donc Jibirila sɔrɔla ka corona tila Alakira la san 23 kɔnɔ a tɛ komi Ala sinna ka ko sankolo la ko maa wɛrɛ bɛ min ka tɛna corona bila ka jigin a ma kɛ ten dɛ hɛrɛ t'a kun ti sɔrɔ dɛ an hakili la o dogo a ma kɛ ten wallahi Jibirila kan k'a sɔrɔ yɔrɔ min a taara bila o yɔrɔ de la ka sɔrɔ k'a fɔ Jibirila ma nin ta i b'a di Alakira ma dɔɔni dɔɔni san 20 ni damadɔ kɔnɔ o de la soran dɔw jigira kira kan ka Maka dɔw jigira kan ka Madinɛ kelen Ala ko inna anzalnahu fi lailatul qadri wallahi ni Ala ta'ala ye corona jigi lailatul qadri sigatala وما أدراك ما ليلة القدر Muhammadu mbina la dɔnniya kala dɔnniya lailatul qadri mundi abayshudi wala lailatul qadri mundo kelen mundi ليلة القدر خير من 1000 شهر والله ale su in dɛ a kelen ka fisa ni kalo 1000 de Allahu akbar iko cogo di a dɔnna sara wallahi kɛnɛ kan e tun bɛ tulon k'a la tuguni ayi o ti kɛ maa ti fɛn min dɔn o bɛ sariya la wallahi maa min bɛ sanu dɔn nam nin kulu belebele n'a fɔra ko sanu yera kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna sɔrɔ o y'a ci waati dɛ siko ko wali kuyi a b'i yɛrɛ kɛ ka ka sɔrɔ ni Ala ko diɲɛ bɛ wuli nam Ala ti diɲɛ wuli o ayi a ti kɛ anw yɛrɛ de b'a wuli wallahi bayshudi ko cogo di ni ma faamu dɛ ni Ala ko diɲɛ bɛ wuli Ala ti diɲɛ wuli dɛ anw yɛrɛ de bɛ diɲɛ wuli Allahu akbar yɔrɔ ko k'a wala dɛ o kɔrɔ ye di Ala b'a fɔ an ma ko wal jibalu awtada wallahi bayshudi kelen wal jibalu awtada tiɲɛ ni diɲɛ da min kɛ n tilara ka olu kɛ dugukolo bɔlɔ ye wallahi parce que n'i ye tapi ni fɛn fɛn nam n'i t'a fɛ fiɲɛ ka taa n'a ye i bɛ pɔndi genge yan siga t'o la i b'o genge wallahi Ala ye dugukolo da ka sɔrɔ ka kulu kɛ pɔndi ye k'a genge dugukolo kan ka tila k'a tɔ kun jɔlen to o de b'a to dugukolo ci lamaga siga t'a la ni sanu yera kulu kunna n'an ye kuluw ci ka bɔ yen ni kulu bɛɛ bɔra dugukolo kan a bɛ kɛ cogo di wallahi a bɛ firi koyi a bɛ firi wallahi bayshudi ni tiɲɛ dɛ o de kosɔn Ala ye Ala de ye siga t'a la o don diɲɛ wuli tellement que a kuntala surunyana sanu tɛ ye yɔrɔ si la ni kuluw dama tɛ ka taa wallahi bayshudi mɔgɔw na sanu an bɛ taa kuluw ci ni dugukolo pɔndiw n'i y'u gɔn ka bɔ yen an kana fɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma kuma ka ca dɛ ne bɛ Maka n donna arabu dɔ ka mobili kɔnɔ tiɲɛ sani avion so cɛ wallahi o kɛra parce que olu ma d'an na komi anw ka hiji teliyara an ko an bɛ boli ka se wallahi an sigilen tora kira ka misiri kɔnɔ nam dɔ de y'i kɔfilɛ ko e de ye Mamadu Konate ye n ko ko kira ko n k'a f'i ye k'i ka dugawu bɛɛ jaabira Allahu akbar bayshudi kelen kelen a y'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ n bɛ ɲini ka komi cɛ ye kuma fɔ ka n to kira ka misiri kɔnɔ wallahi o ma se kan sinon n pereselen bɛ tiɲɛ ne ka hiji bɛɛ la ne ka dugawu bɛɛ ye jamana de ye yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko a dugawu bɛ jaabi Pati. Safa ni Marwa n y'a don a yɔrɔ bɛɛ la Tiɲɛ. a kasɛti bɛ yen n y'a bila yɛrɛ Wallahi a y'a bila dɛ.
Nga telu fa de. Aha. Bon, donc la ne be kira ka misiri kono. Ne be ala kira cheti metri tambo. Aha. Ala udanji ledo. Ni bala. Tiens. Ah. Aha. Soli go saba malaka dado dro. O bi fudu buñ. He. Ala kadi ko tika. Ah. Ala kadi ne kadi. Hakka kadi in wallahi ba shi di tiri yoro ni kori wa. Wallahi. Kelengale. Pendo da. Soli kadi kwa. Ojugu. Me sigi meki nyebe kirama. Ah. O soli kadi na be. Wallahi. Jigite bo ka o he. Ni koroshi tu. Ah. Ni koroshi ni sana hivi. Aha, sana yi. Ni bolo dron. Ni ba feka. Ala ko atafaka minge mafaka kalaba ko. Wallahi. Allahu akbar. Ah. Ja. Ni sira ni sara kira ka misiri kono. Wallahi asara ida. Ani kula shi to manga. Ni sara maka. Sigatala. Shiri. Ni sara arafa do. Ha, arafa do. Ba shi di. Sefani marwa. Ah. Ni sana yi. Sigatala da. Ibini nyedo. Sugbe de. Sigatala we selege nani di. Ni a koloshu ni ya da ba koloshi ni kise tobe. Ni do di ko mona. Kira. Donc ni ya da makise ni ya da makise. Bon ni fana ya da makise. Sigatola. Donc ni u sansa. Yoro la. Sigatala. Fengelen ti mobili yo. Ayi o te da. He. Maka di glero mi no ni bala bi glero mi na kelente. Sigatala. Ba shi. Voilà, donc ni do sa maka ka do sa madine. O kuma kasoro kana nzigi sana. Wallahi. Ngo ni mi sana kira ka yoro la. Ngo kise taya ka mapeka. Sigatala. O de bilbele ni. Ojugu. Ba shi di. Ni mi sa maka. Ni o shere bo. O fara. Kira ka so tayinga. Sigatala. Ba shi di. Donc ni ngolo ni fana biti. Ojugu. Ni kise fana biti. Wallahi. Ni sa meni be maka ko shude. Sigatala de. Ni sana da ma yoro la. Wallahi. O kuma na be fanga nyonga. O selege nani di. Maka be ngolo. Wallahi abi bulu de. Ça c'est TikTok. O de la ni duru tikara. Ma o de tita to ni adamate. Sigatala de. O tu de. Tita to ni adamate. Wallahi. Kena ka ko chelo de. Ojugu. Wallahi. Ni sire nyebe kira ka misiri la. Ni shine be awdama. Ni ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala khairil hubbika fi. Bi koroshi kile. Wallahi bi kile da yokoy. Ubla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ala khairil hubbika fi. Wallahi bi kile. Sigatala. Koredi. Ala ka kishige. Ala ka nyame ka ala kila Muhammaduka. Iye kira kanu ka da nifu mina. Ere ala de bodo. Wallahi. Ba shi di. O nyame ka ala kila. Sigatala. Da kibaru de. Ni tu. Mabo dandwa. Ai o ti do. O te don. Ba shi di. Adama ye ala kota n'a bɔra jinɛ na a b'a dɔn ni ka dutigi kɛlɛra i y'a deli a ma sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama min bɛ yen n'o y'a ka maa sɛbɛba ye n'i taara o nɔfɛ ka na a bɛ sɔn wallahi a bɛ sɔn kɛnɛ kan kɛ bon ala Adama y'a dɔn n'a danna ale ni ala cɛ ma a tɛ nɔgɔya kuma bɛ caya dɛ Adama fana ko ala ma ko ala kuma tɛ ko ni jo t'a la wallahi a jo t'a la dɛ mais a ka ala kira ko sɔrɔ ka yafa ne ma wallahi salim ala ma yafa filɛ dɛ a ko Adama ma ko ye kira dɔn cogo di o kuma ɲininkali kan ka kɛ dɛ parce que ala tɛ se ka ala tɛ pan kira kunna ayi jamais a tɛ pan o kunna e ye kira dɔn min jɔnni y'a fɔ e ye ko ni ne deli kira kosɔn ko n bɛ sɔn wallahi a ba su de a ko non ko k'an to alijinɛ kɔnɔ depuis fɛn o fɛn bɛ yen kira tɔgɔ sɛbɛn n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ko la ilaha illallah u bɛ tila k'a ye o kɛrɛfɛ ko mamadu rasulillah o de bɛ alijinɛ jiribolo kan a ko o de la n y'a dɔn i bɛ sɔn ka fɛn kɛ o kama ala ko i ma nkalon tigɛ a ma tigɛ dɛ kira kama wallahi Allahu akbar ba su de a yafara dɛ Adama kɔntana a ko n kalira ni kuma ne ka yafa diɲɛ bɛɛ ma ala kira kosɔn Adama n kun bɛ jahanɛmɛ da sɔgɔma ti don a kɔnɔ Allahu akbar n bɛ yafa o bɛɛ ma ba su de a bɛ caya dɛ n'i ye
إني جولين توكلا كاراودالا اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه في سبنا تقول على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به والله في سبنا تقول حق قدر في سبنا تقول والله يسير ما كذا كم يسير كنا ينبى كذا كم يسير لا أنا والله فندو بيجري لا أتسكلا كلمة نيرتي والله إيه ولا كلمة نيرة بيجرو ماني كلينا أنغو تو بيجرو أي إيه أتسكلا كلمة سكتالا إبنا كذا كارو دو فابلا ما ينفع والله أبا يشوفي نيو دشي يا دشي كوي جاب لك كفلة كذي كنا ترى كذا كنا في كوي أكاد وبيجابنا والله كذا نقول فمو بيجامنا أيوة ماذا أنا كذا كوني كذا كذا كم تي أنا أنشي ماي بجلي أنشي ماي والله ما كذا كوني ناي أوكي ما دويني على شيء بنا odila hiji bana wala kana aw taga nan sigili kile kan sawata do kera ko kurate mata maka antara amu yoro do la kana adira kuna jaare de sifla mo hoye na muto ne na kambo arafa do sigatula ode kera daluwe wallahi suno amu me nyo mo fo kidali amu ke wa ko matara wallahi mene siga makam ayi imemandi ele dozo meto e kuwo kono ama samadi kono ayi amu ko e bora kilta so nyina sigatala sufuro kuna dro yesama bo impuli kana ke wallahi on tara mogo min kama seydinu bashari kam misiri kono kila be afora ne yi ko dugo jabira ne nyini bile bi jiga bidona de nyini maka wallahi ti joye de ona en principe ka to anko fangana fi jiden to wuli kuma mase wallahi antara passeport nyini na ala magangaw ngene kwa mogo de ala ti mogo kono tajira wallahi ni monena ado ko mingasa wajudi umasoka anga passeport dama Allahu akbar ko passeport no dira ma kambi tunu katunu ni tale ga jamana katunu katunu ni ko malay amta magandi mogo minga mo nyana kama tunu to di kuma jada uya maradi kambi tunu fo avion wuli wati toy atoko iti multi air clean ngona yi ka soro ka taxi tigi do takana ko ka adresi besebe mobile numéro na fembe ambora air mina ka tla ka avion so mo wele nun ka ngana ni air ina kuma be ko ni nyon chekata wallahi ne ko ara ka mo ni be ko ni mo kuno ko mandala de ko na ando ko tubi maka ya ne ko tubi mara wajudi ko yora wala au sika mara maka ayi utike magamba ni sura unja no arab kale mawli kono annana se kuluma wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja donc wajalna nawmakum subata donc corona de ba kungata avec un corona kala findo do ka corona ka tushilego ka mobili kono wallahi ako findo ke inko alama kali bi fengelen dro nyini ala fe ala ba forum na ko aman no mayo afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wallahi ko kala de no me dara to findo ko en kwale mo ko bedro ala kan ni ya le ma dro ala kan no me tanju dro ala kan so ka Allahu akbar abba shudi tele findo ko de na se kulu yoroma ka ya kulu turki ma ka le do ta aku jo kele ala do na ka la siga ya la siga wal jibala auta ko ni che ka ni do ni che ka ni wonne mutta
tamasere de l'offre, moi je dirais que c'est wallahi abba shudi ko todi aha o jin ngali bikere ajiye wuli kulu min flani o be ka maka kulu be ci ha beci bon kulu dum blalen be pour que dugukolo kana lama wallahi on ni kulu ci la do abi bide abi friko donc la ni ala ko jebe wuli ala ti je wuli an yero de ba wuli wallahi ba shudi ni ka dalu yona na fara ko so bi be an yero de be so anglais tigati abi france ga tala de o de la ala ya ti don ko wallahi ya ti don an ta kulu ni no yero wala ka be ko bo ka for de ko la yera ti se kala de kulu do be ci kata wallahi kulu ni du kulu se de laka an ta kala here يا تنزل الملائكة والروح فيها ليلة القدر أما في خير من ألف شهر gatala grati here kabo wallahi katemel kalo bakire oju here kabo kalo bakire aha ko bi danyo homadi gatala adam aha ko bi danyo homadi ko bi danyo homadi gatala dayo ma ko ni bora ya ni denw taara aw ka so aha grati ni denw taara sɔrɔ aha a tɔgɔ ye di nam tɔrɔsi ɲumanni bɛ aw bɛɛ bolo gatala ni denw bolila ka na mali an taara ninnu ka so tɔrɔsi dadumanba b'u bolo wallahi abu bebulu o ɲɔgɔnna sara d'a ma o bi n b'a fɔ denw ma o ye tɔrɔsi ye gatala lamadɛri belebele min'o bila n ka so o ma bɔ tɔrɔsi ye wa wallahi ka bon ye dɛ nate kira ye cɛ dɔ de ko mɛn ko samu o ni lɔbazi wallahi bajuden dama dɛ samu n'u ye san 80 san 3 ni kalo 4 a y'o de kɛ jahadi la jadi wallahi ɲɔgɔnma kolo de b'a bolo ni kɔngɔ y'a minɛ a bɛ ala deli a mago bɛ sini min na u bɛ bɔ ɲɔgɔnma kolo in na wallahi o ka dalu ye bajuden minnu bɛ a fɔ ala deli ti cɛ ye olu ti diinɛ fansi la olu ye n t'a si la o boli sɔrɔ bɛ kule ka boli kunna i d'a m'o la wallahi ala kofɔla bɛ kule ala kunna i d'a m'o la siga t'o la dɛ ne t'a fansi la i b'a bɛɛ kɛ nkalon ye b'u bɛɛ kɛ nkalon ye dɛ sɔrɔ samu n'o gazi sura in khairu min alfi shahr a nana cɛ min sababu la wallahi n bɛ kɛlɛ kɛ ni ɲɔgɔnmɛ kolo de ɲamɛ kulu ni minɔgɔ y'a minɛ a bɛ ala wele a bɛ ji min ɲɔgɔnmɛ kolo in na siga t'a la ni kɔngɔ y'a minɛ a bɛ ala wele wallahi a mago bɛ dumuni min na a b'o dun ɲɔgɔnmɛ kolo in na même temps a bɛ tila ka kɛlɛ kɛ n'a ye bajuden ala y'a dɛmɛ kosɛbɛ dɛ a bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye a bɛ kafiriw kɛlɛ n'a ye الله أكبر o de tun y'a ka mamudu ye donc ala kira y'o baraji lajɛ n'i bɔra i ka so aribati yomin fi sabilillahi khairu min ad-dunya wa ma alayha ka bɔ i ka so ka taa jihadi kɛyɔrɔ la sɔgɔmada kelen a hɛrɛ ka bon ni diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ ye n'i y'a ye waati bɛɛ an bɛ jihadi la n'an tɛ dugu dɔ la an bɛ dugu dɔ la kɔrɔ de b'a la wallahi a nafa dɔnnen don kojugu a tun n'o tɛ fɔ n kɔ kafiriw de nana ayiwa o de la muso Harun Rashid a ye dɔnnibaga kodɔnbaga dama fara ɲɔgɔn kan Allahu akbar kuma min ka fisa kuma bɛɛ ye kuma min ye wulibali ye k'u ka kuma kisɛ damadɔ ta ka na wallahi bajuden kelen dɔnnibaga 4,444 olu nana n'u ka kumaw ye kuma donso dama dama u ye examen kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka 4 bɔ a la k'u bila ka bin ka examen kɛ tuguni ka 4 bɔ a la wallahi ka examen kɛ tuguni ka 40 bɔ a la ka examen kɛ tuguni ka kuma donso 4 ta o cɛ la Allahu akbar o kɛrɛnkɛrɛnlen sa dɛ bajuden ka examen kɛ o 4 ni ɲɔgɔn cɛ ka 1 ta o min ka kuma ka giri ka tɛmɛ kuma bɛɛ kan Allahu akbar o taara kɛ min ye i b'a dɔn ko kana da muso la bajuden i magara an balakaw la dɛ u tulo bɛ nin na yan cɛba o cɛba bɛ janfa hali nɛni minnu ni fɛn kirikara caman bɛ réseaux sociaux kan a
kana siga dɛ muso sɔrɔ a ju la o ti bɔ yen Samunu muso cɛw dɛsɛra la bali u y'a minɛ k'a siri nɛgɛjɔlɔkɔ la ayiwa nɛgɛjɔlɔkɔ y'a siri k'a meleke wallahi k'a to sunɔgɔ a ka sunɔgɔ tun ka girin kojugu a ko ka girin koyi n'a kolonna ka bɔ sunɔgɔ la n'a ye nɛgɛjɔlɔkɔ in lajɛ a b'a fɔ ala a kɛra cogo di ne y'a kɛ ka nɛgɛjɔlɔkɔ bɛ tigɛ wallahi a bɛ tigɛ juguw halaki a ti tan d'u ma dɛ ni muso ko a b'i janfa i bɔcogo tɛ bɔcogo t'o la dɛ e n'a bɛ si de o siga t'o la kɛnɛ kan o jɛlen don dɛ ale de bɛ o de la muso ye danaya de ye wallahi n'i bɛ to dun a bɛ gabugu kɔnɔ siga t'a la fini tobi la ye wallahi den banakɔtaga dɔ bɛ na nana a y'o lamaga a jaabi t'o la dɛ kasatigɛla ko la ni ala cɛ ka n'o sigi kɔrɔ i b'o dun i b'a dɔn ayi a ma dɔn dɛ i kana bɛ ka bɔ sungo bolila ji dɛ mura b'a la a balila k'a nun fiyɛ olu tɔ min b'a tɛgɛ la gabugu kɔnɔ ye a ɲinana k'a tɛgɛ fa y'o kɛ ka mununɛ siyɛ k'o tɔni k'a la wallahi ayi o ti dɔn muso ka girin dɔ la bi dɛ cɛ wɛrɛ m'o ta tobi dumuni bɔyara o i b'a sɔrɔ ɲimi bɛ muso kunkolo la ale ka kunkolo kɛ tan o yɔrɔ bɛɛ k'a kana a tɔgɔ di tamati mɔrɔkɛ a sera k'a kɛ tan k'a i b'o dɔn wa ayi o dɔn dɛ baasi de ba girin dɔlen n bala ko a jɔ t'a la muso in bɛɛ siga t'o la n'a ko a bɛ tile ni seli de don wallahi mɛ ni muso ko a bɛ kɔnɔ tile man di wɔlɔsɔba juru t'a la o Samunu muso de ko jugu ninnu ma n'aw mago bɛ ne cɛ in na k'a faga nɛgɛjɔlɔkɔ tɛ se nɛgɛjɔlɔ tɛ se Samunu turukala tun bɛ fɔ a kɔ la wallahi o tun bɛ yen u ko n'a b'a fɛ ka s'a la kuntigi min b'a kunkolo la a ye n zara o de kosɔn faratiba ye muso ka wari ɲini farati don dɛ muso ka wari ɲini faratiba de don muso kan ka fɛn kelen dɔrɔn de bato diɲɛ kɔnɔ n ko diɲɛ kɔnɔ o da y'a ci de wallahi a kan k'o kɛ muso de kan ka cɛ suyi k'a dɔn ka cɛ kala k'a dɔn o de y'a ka bato ta ye siga t'a la muso ka teli o ma dɛ cɛ in tɔgɔ de ye Futa Katen a ye seko la tura seli la a b'a cɛ kɔfɛ wallahi cɛ ko Allahu Akbar a ye ko Allahu Akbar suruku nana ka na den ta ani b'a den na suruku bolo tilara seli la cɛ ko a ma ko den bɛ min ko suruku y'a ta ko e ma kuma ko batukɛ fɛn kɛra fila ye kabini ne sigira e kunna ne ma e sɔsɔ siga t'a la muso man ka dan sɔrɔ cɛ la muso kan k'i dɛmɛ k'i sigi ka i cɛ filɛ tan wo kɛ keleya ye a filɛ n'o baraji dir'i ma o ka bon dɔw ka misiri dɔ ye wallahi o ni min ta bɛ gɛrɛ ala ko ye dɛ kuma de bɛ yen muso ka c'est-à-dire k'a cɛ la yɛlɛ k'a layɛlɛ k'a la yɛlɛ siga t'a la k'a yɛlɛ ko tɛ dɛ tiɲɛ k'a la yɛlɛ wallahi cɛ yɛlɛ bɛ yen cɛ la yɛlɛ bɛ yen bajude fo k'o yɔrɔ in walawala dɛ kɛlɛ nafolo di i taatɔ a tɔgɔ di sugu la i muso nɛgɛ k'i bɛ jɛmani dɔ nɔfɛ gudɔrɔnda la tiɲɛ wo kɛ dɛ i taatɔ jagata binna ni a nana k'i muso ye ko i cɛ binna gudɔrɔnda la a b'a fɔ wallahi siga t'o la dɛ a ye cɛ yɛlɛ o a yɛlɛla cɛ dɛ a ma yɛlɛ a fɛ dɛ wala a yɛlɛla la donc ko tɛ ka fɛnni dɔ kɛ min bɛ cɛ kɔntan wallahi zɛsini dɔw kɔni ani kuma dɔrɔn i b'o la ala tɔn dɔ e nana k'aw bara yɔrɔ la e sɛgɛnna bi sa hali poussière tɛ fini na ala fini tɛ ko bon i y'o min kɛ dɛ o baraji ka bɔ ni nafila ba kelen wallahi kibaru bajude nafila ba kelen wallahi donc ni muso ye bato kɛ fɛn fila ta n donna baara la
e bɛ taa baara yɔrɔ la cɛ wuli kuma ka bɔ dilan na o kan ka kɛ o y'a sɔrɔ a ka koli sabaranin labɛnnen don sɛbɛtinin bi o kɛrɛfɛ n'a kora kan ka fini min don o filɛ nin ye o labɛnnen don ni fini donna a kan ka taama ka taa tabali la ka taa dumuni mɔnen sɔrɔ a b'o o ka k'o dun waati min o y'a sɔrɔ wusula min kan ka don so kɔnɔ o fara parilen don e taara baara yɔrɔ la 7 heures ou bien ye jago kɛ minɛ ta ka da i kunna 7 heures cɛ wulila wujɛrɛ jɔni b'o k'a ye i b'a k'i yɛrɛ ye sa o baarakɛla min fana n'i y'o bila cɛ ka baara ka k'o kɛ siga foyi t'o la cɛ n'o ta caman munna a bɛna ta cogo di adamaden sɔnni fɛnba bi sɔnni na fɛn bɛɛ b'o la dɛ Konate yɔrɔ in wala dɛ minnu bi kini bɔrɔtɔ yen u bolo kɛ kini na kɛ tan nɔgɔ min bi sɔnni kɔrɔ n'i y'a kɛ kini na a bi don kini wallahi a bi don a la o de la mɔgɔ dɔw kɔnɔna bɔkɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a ti k'u wotoro a ti kun an na dɛ Ala k'an mɔ sɔrɔfara ni tigɛli ka kan kuma bɛɛ a basi den sɔrɔfara kan ka tigɛ an fura kɛ ni i sera ka kini ye dɔrɔn k'i bolo kɛ tan k'a cɛbɔ donc nɔgɔ min bɛ sɔnni kɔrɔ o bɛ jigin bon ni e banna ka cɛ ka tobili kɛ e ye muso dɔ baaraden dɔ bila o ka tobili kɛ ayiwa o bɛ to k'i bolo kɛ tan kini na sɔn bon adamaden bolo nɔgɔ hakɛni dɔ bɛ yen n'o sera maa o maa kɔnɔ i b'o tigi kanu seko t'o la basi den ne yɛrɛ b'a fɔ burusi kɔnɔ k'an ka tigɛw ko ɲɔgɔn fɛ tigɛ ko ji kelen na nin y'a tigɛ ko nin y'a ta ko ka fara o kan ayiwa nin y'a ta ko ka fara o kan donc a bɛɛ bolo nɔgɔ dɔɔni bi kɛ ɲɔgɔn na n'a ye dumuni dun n'a ye aw tin bɛ don ɲɔgɔn na wallahi mais o y'an gɛn ka bɔ o la i bɛ safunɛ kɛ k'i tɛgɛ o de la hinɛ tɛ yen sinjimaw bɛ ɲɔgɔn minɛ ka taa ɲɔgɔn datugu kaso la hinɛ tɛ yen tigɛ kan ka ko ɲɔgɔn kan ka ji min o donc o la ni musow ni donna gabugu kɔnɔ caman bɛ yen tamatiw mɔrɔnkɛlen kɔfɛ mana i bɛ sɔrɔ ka murunin ta tɔni ko o kɛ tan bolo bolonin dɔw na taa muru feere o bɛ taa dɛ o bɛɛ bɛ taa dumuni na donc i b'o tigi kanu i seko t'o la o de la muso man ka tɔ maa wɛrɛ ka gɛrɛ a cɛ ka baara la nin bolo ɲɛna o na daga ko in kɛ sɛbɛ e bɛ baaraden bila o la baaradenw ka na to k'a kɛ tan k'a kɔnɔ o bolonin dilannen kɛ tan dumuni kɔnɔna fa cɛ tora k'o dun a tora k'o dun a bɛ bali k'a kun ja ko n bɛ nin fana da in da wa ko fara kan dɛ o de bɛ na ni fikina ye sa kuma muso bɛ wuli i ka baaraden ye a donna k'a bolo a ma faamu e sɔnna de baaraden in ka dumuni labɛn ka muso mana kɛ cogo cogo keleya kana tɔ maa wɛrɛ bolo ka don i cɛ ka dumuni mais comment e nana mun kama lafiya de ka du so filɛ nin ye mɔgɔ caman bɛ bɔ so tɛ kuma mais min bɛ so ka dumuni d'a ma n'a bɔra k'i jɔ dɔrɔn so bɛ kasi a bɛ kasi dɛ parce que a bɛ bolo min don bin na k'o d'a la a bɛ so bi bolo in kasa dɔn a bɛ bolotigi kasa dɔn so de bɛ maga la o ye daba ye ni e t'i bolo t'i da i cɛ ka dumuni na maa wɛrɛ bolo min bolo bi da la o bɛ ni i t'o la ka fɛn dɔw ɲagami dumuni na a fɛn dɔw bɛ yen n tɛna bɛɛ walawala o bɛ yan dɛ ti bisimila ni karisa ma ba saya ma a kana ban ne ka ko ma n'a ma ba kasanjɛ la a kana ban ne ka ko ma n'a ma ba kaburu ma a kana ban ne ka ko ma aw ye ni mɔgɔ jumɛn ka ko Tarawele na k'aw bɛ kɛnɛ na o bɛ ni karisa ma se ka saya kɛnɛ karisa ma se ka saya kɛnɛ an ka da ye ko n'a ma se ka kasanjɛ kɛɲɛ a kana se ka ne kɛɲɛ n'a ma se ka kaburu kɛɲɛ a kana se ka ne kɛɲɛ a ka ɲi o b'a bɔ basi den an ka jɔ ye e ye mɔgɔ dɔ ye min y'o kɛɲɛ ayi o ti kɛ a basi den bon nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ dumuni na k'a di i b'a dun dɔrɔn i ta bɛ tiɲɛ wallahi i se t'a la yɛrɛ
fato fɛ furu kɔnɔ don o ye farati ye. farati bɛ dɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ. donc fo musow yɛrɛ de ka to ka u yɛrɛ ka dumuniw labɛn. walahi k'a di cɛw ma. siga t'a la. Manina. Shamunu. A muso de ye nin fara. walahi. A ko diɲɛ bɛɛ bi jɛ ne cɛ la o tɛ s'a la. nka n'aw ye ne cɛ kunsigi den kelen sɔrɔ. k'a siri n'o ye. Balle. ayi. basi de ye. a bɛ diɲɛ ko bɛɛ k'a la. walahi muso y'a labila. Wallahi ala kan kisi muso de y'a bolo fo. siga t'a la. o de la muso yaalalanba. muso teriba. min bi furu ɲɛ o ka dɔgɔ. muso ɲɛ bɛ furu de la. I bɛ to munumunu salo la i bɛ taga se i cɛ jugu dɔ ma. walahi. a n cɛ minɛ ka di yan. o b'a fɔ cɔ. siga t'a la. ni mɔgɔ b'i cɛ la k'a fa. ni e nana ko k'a minɛ ka di. u bɛ furamugu dɔ d'i ma i bɛna k'i cɛ kɔnɔ a bɛ sa. a bɛ sa. tɛmɛnɛma ta nin caman bɛ yen. hɔrɔnmuso ka ko n'a yɛrɛ. walahi. cɛ o cɛ bɛ yen n'i bɛ janfa kɛnɛ ma. ni 100 don. i kɔnɔ bɛɛ muso ye. siga t'a la dɛ. Samu ni muso ye nin fɔ a ye. walahi. kafiru ye. siga t'a la. u nana dalen to sunɔgɔ la. ale yɛrɛ de ye cɛ kunsigi dɔ tigɛ. wari kama. wari kama. u ko a ma n'i sera k'a d'a ma an bɛ nin nafolo hakɛ d'i ma. a ye cɛ to sunɔgɔ la. ni muso y'a bolo da i la sunɔgɔ la o ye kojugu ye wa. ayi kojugu tɛ dɛ. u bɛ ko in diya i bolo. o y'a tigɛ. a sɔnna k'o di juguw ma. olu de nana Samunu siri k'a da. n'a yɛrɛ kunsigi ye. basi de. ka tɛ nin na dɛ. o Samunu Gazi. ale ye san 80 ni san 3 ani kalo 4 y'o de kɛ jihadi la. basi de. ala kira ɲɛ bɔra o baraji fɛ. walahi. ala fana ko a ma n bɛna su dɔ d'i ma. kɔrɔna bɛ jigin su in kɔnɔ. a bɛ fɔ a ma ko Lailatul Qadr. o su kelen khayrun min alfi shahrin. o su kelen baraji ka bon kalo 1000 ye. تنزل الملائكة والروح فيها. mɛlɛkɛw bɛ jigin a su. siga t'a la. Lailatul Qadr don su. sibiri ɲɛ kelen se ka da dugukolo yɔrɔ si la. ni mɛlɛkɛw tɛ. walahi. بإذن ربهم من كل أمر. mais u bɛ jigin ni ala ka jɛ ye. yamaruyaw kan. walahi. basi de. a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan. u bɛ yaala u b'u tɛgɛ don mɔgɔw bolo ka taa. walahi. maa o maa tɛgɛ donna mɛlɛkɛ bolo i tɛ jeni. ala kan tɛgɛ don bolo dɛ. Allahu akbar. siga t'a la. dangaden b'a la. basi de dangaden jo t'o la dɛ. o ni ala kan kisi o ma. Allahu akbar. ani musolamani. ne bɛ k'u datigɛ ɲɔgɔn na. n ti kuma jɛ n ti kuma gosi. a ye ni Lailatul Qadr y'a sɔrɔ kuma tɛ ni maa min cɛ a ɲɛɲini. b'a ɲɛɲini dɛ. ala ka minɛ d'a ma. amin basi de. سلام هي حتى مطلع الفجر. o don ye kisi ye. fo ka taa se fajiri kelen. Allahu akbar. o de sura in ye. siga t'a la. ala ka limaniya d'a ma. olu sura damadɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ. a bɛɛ bɛ daminɛ ni inna ye. wallahi. basi de a d'a ma dɛ. d'a ma. inna a'tainaka. inna. inna arsalna nuha. inna fatahna fatahan. Allahu akbar. basi de. a ye a sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan. wallahi. a bɛ na n'a ye. siga t'a la. u b'a ka alijinɛso seegin. u y'o k'a tɔgɔ di. Jannatul Firdawsi. Firdawsi. ko o fɛn in ka di dɛ. wallahi. ne yɛrɛ kɛra kalan tɔgɔma ma. ka baara kun ye diɲɛ lase n yɛrɛ b'o la. wallahi. i b'o la dɛ. wallahi dɛ. ni kira donna Firdawsi la ne b'a kɔnɔ. siga t'a la dɛ. i bɛ te min ye. n b'a ka fini ko minɛ. wallahi. kana o bila dɛ. ala kan alhamdulillah ramana. amin. o ye Jannatul Firdawsi ye. ani Jannatul Naimi. siga t'a la. basi de. ni an ka don o don sunba. i da bɛ ja i ta bɛ i bɛ min kɛ. wallahi. mun y'a jira mun ye n y'u tɔgɔ di ko ye. wallahi. a d'a ma kelen kelen. Jannatul Naimi. ani Jannatul Khuludi. ani Jannatul Ma'wa. ani Jannatu Adni. ani Daru Salamu. ani Daru Daru Mutakina. ani Daru Harami. wallahi. ni a dafa ni kelen. fara dɛ.
Bajudi. Tɔgɔ dɔw falela yan. Bajudi tɔgɔ dɔw falelen don dɛ. Darul Mutakina. Mutakin ko mbala ni an t'o ɲɛɲini. Darul Khuldi bala. Darul Khuldi timanara. Jannatul Firdaus. Jannatul Naim. Jannatul Khuld. Jannatul Ma'wa. Jannatul Adni. Darul Salam. Darul Qarari. أيوة. دار المتقين. يسوع شيكين. كرتي الجنة فلو. أي كرتي ده. لما فيني كمين سيندا دارجو. يجي فلو كم. والله. الجنة دمسنو جوالي. الجنة دمسنو منو بيالا. فيرو يكادي كمسا. وأقوال الموضوع سورة أما قلنا واكب أتراب لا ورمز أتراب لا ورمز الجنة قلت يا كيف الولدان الجنة دمسن مبيالا كمين إنسان الجنة دارو تيجي كمالي كوسرة فوتي كحسن دهاكا الجنة فوني مبيلا دارو والله كحسن دهاكا أيوة جمعة وأقوم على من بطل نفلس. سكتلا. الله أكبر. والله. أبغى يجودي. والله. آمين. الله كمان دوده. سكتولا ده. والله. أكيد تقول إيه بالوا. شربت مثل من الدفاع فرقوا بينهم لا. سكتلا. هو تيجي يوم بس. سالتي فوتي. فوي. وانتي كمي فوي لا. سكتلا ده. Pour que ça doit pas le dire qu'à dire. Bendi duo du kono. Tiens. Hereti bitgo bitgi kono. Ay ala dina so sheki na shi bodro. Ka di du kono mo kuma. Na sera duskun kono. Hasidiya ni bezangonia ni fitine. Lahi woyo pane. Abba yudi. Wala. Allah. Comme fagati awna so annatu dobi. Kela te fambe feni ya. Wallahi ya bi. Kela bi ala dina kono. Iba soro ini mogodo kelera. Ini mogodo kelera. Tiens. Donc kele mana ba je kono ya tugo na yi no ya ni malu ya don. Wallahi. Na yi kausara ko dini. Abi ni no beko. Sikatala. Abba yudi. Kele ti ala dina kono. Ay oti. Ni na tugo dobi. Ni kana bisoro yoro jumɛn ka caya. Kana. Mama bisoro mi. Sikatala jida. Jɛgɛ yɛrɛ bɛ min. Jida. I bi kana bolo alijinɛ so ninnu i bi kana bolo ni koro bolo i b'a sɛbɛn o kan. Sikatala. N'i ma se k'a sɛbɛn o kan i b'a sɛbɛn papiye kan. O kumana ka kana bolo k'a la. Koro bolo k'a la. Ka sɔrɔ k'a to ni jɛgɛ bolo ye. Wallahi. Ayiwa. Taa don yɔrɔ sumalen na. Sikatala. Ayiwa mana kɛ kɛlɛ o kɛlɛ o b'a la. O bi ban. Abba yudi kɛnɛ jala kan. Allah akbar. Wala dɛ. Fayda murte. Ni binti kɛ du kɔnɔ a don ye. Kana don yɔrɔ jalan na. Ayi. Don yɔrɔ sumalen na. Ni kɛlɛ ko a bɛ wuli cogo cogo jisuma bɛ k'a fura ye. Sikatala. Wallahi. Ayi a ca. U b'a fɔ kɔnɔni dɔ ma ko nanagaleni. O b'o fɔ dɛrɛ habi. Ayi. Ayi ka di fitiri fɛ dɛ. O nanagaleni n'a bɛ ji min. Ayiwa. A bɛna ji kɛ ka taa. Sikatala. Tubabu kelen don. N'aw y'a ye. Ale ko depuis kira bɔra dugukolo kan. U b'a fɔ cogo min na k'ale sen ti da ka bilen. Hashidi dɛ. Ale ko kira bɔra dugukolo kan. Ale t'a fɛ tuguni. Wallahi. Hashidi.
Tiens. Ayo ya di sanfɛ. Wallahi. N'a bɛ ji min dɔrɔn ni kɛnɛ dɔrɔn. Allahu akbar. N'i y'o ɲaga sɔrɔ. Ka aljinɛ so ninnu sɛbɛn. I b'a kelen kelen bɛɛ sɛbɛn siɲɛ seegin. Siga t'a la. N'i y'o ɲaga sɔrɔ. K'ale baragandi ɲagami ɲɔgɔn na. K'a kɛ wusula ye. Wallahi. An ka mɔgɔ n'a y'a kasa don yɔrɔ o yɔrɔ la. Jɔrɔ bɛ na. Wallahi. Jɔrɔ bɛ na. Ala k'i mangoro. Ni cɛnni de b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Baari so i b'a fɛ ka baari so datugu. I b'a fɛ ka cɛnni kɛ yɔrɔ datugu. Aljinɛ so ninnu sɛbɛn dɔrɔn i k'a kɛ cɛncɛn na k'a fili. Wallahi. Caman bɛ ci dɛ. Sitana bɛ na n'a ye. Wallahi. A bɛ na n'a ye. I b'a fɔ o yɔrɔ datugu. Siga t'o la. A bɛɛ su di. Wallahi. Amin. Amin.